Koulibaly. Au côté de nous faire Bokar Cham. El Béchir Cham. Voilà, El Béchir Cham. Et au fait Oumar Keita. Cheikh Dora Diarra. Anga bureau politique pour la Bena. Diarra. Né à Kila. Ni pas mon délégation. Très bien. Amour pour Wali Mando pour t'arrêter au danser. Ah, chauffeur. Le chauffeur Moussa Koulibaly. Ah, allez, moi. Bonne délégation. Ah, donc, programme de l'instant, ami, comment des taux délégation pour le bureau politique de Tokala, au groupe Bismillah. Sigara tata parce que amena korofo di bureau politique ma oluka délégation nyemile nebe mami fe mi Yakuba Sugobaye abora ka ira ira wala 600 donc akadani anga mangaunda akinna membu fe kene la bena obseka wala ko ni obeda au bela jenen sloka ni wati ko folena na ka je ay tegere fo anga korofo di Yakuba. Il y a 3 minutes. Yeah, so korofo bibolo, merci. Tana rifamia, 3 minutes ka dogonon. Kuma bitlagana. Ali bi amulu tlobana amala dona ka fo radio Kaira ame directi la ame. Ok. On est sur moi. Uchalakao. On va faire la fo. Parti sadi nyamuka soto kola. Parti sadi tonde bela jene tokola. Minum bien ali minum asia. Ka kuchala tukutila ka fo. Ka kuchala elu fo. Ka kuchala dine nyamuka fo. Ka kuchala population bela jene fo. Sadi Bolotra me kuchala no yo kuchala coordination ye ambo fo ka ni baraina donc ka section bela jelen fo commune kono ani ka nga militant ana kanu baka ku bela jelen fo ka kla ka radio Kaira fo ka nyamuga so fo ka abarakela fo ka kanu baka bela jelen fo ne to Yakuba Sugoba ne be parti sadi nyamuga so la Bamako. Somadena nyamugaso ya kanu ka délégation wuli ka se oma ka keni anga coordination mi kuchala ya okala yini ko baraba buru ko anga franyonga ka jaga bara en kenyo fe donc ajaranye ci jaranye mugaso ye abena am ngoni ko bike kuchala parti sadi kono o ta ko fitini anti plonga wala o da to anya telia ka wuli ka foka mina o wele dai ka jabi anyanga jaga para ke nyoma fe donc délégation présentée la kaba kene minna ba ka mi do ka fana ka foko ansigala herela ala kan wuli herela ala kan ni sidane chajeya anana bara mina meeting de do jama daraje ka kunafunu lase kunafunu sanuma kunafunu lakika yara sa beka se ka family so kada kan kalon chama bala ka kulungulu o nama kuma sanuma ndi jamana duma do te feno famia a chugo rere la o de anna kunyo kuma amana bashila kombe senabi amadugo malika shila mali dembe ba kalama oye muye ka foko Umar Mariko no ye parti sadi président amnena chamaje fanga mo fe nyemo fe kabni tenendum décembre kalo kle woro abi balula donc parti sadi ani mali demunu ye mali kele damne kabni mali kayirma
ora kɛlɛ daminɛ kabini wagati jan kuma carilen mɔgɔw wulila k'u jɔ ka baaraw daminɛ ka ɲɔgɔnyew daminɛ ka fɛɛrɛw daminɛ k'a fɔ ko Umaru Mariko a tɛ se ka to bolola cogo si la Mali kɔnɔ a tɛ faamuya wulikajɔw bɛ senna Mali kɔnɔ wulikajɔw bɛ senna parti kɔnɔ wulikajɔw bɛ senna hali Mali kɔ kan an sera o ma sɔgɔmada in na an bɛna o kunnafoni de da o tulo kan an ka se ka ɲɔgɔn lafaamuya dɔɔnin ani baara nataw bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na o de ye an tamakun ye donc o la sa Umaru Mariko an ye mun ye tɛnɛ a convoqué la kan 1 na gendarmerie kan 1 na donc ko u bɛ taa lamɛn a lamɛnlen u ye mandat d'a kan ka taa kasobonba la mais mun jalakili binna